aw minnu ko k'aw ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye te duman wuli la Advance TV kelen do ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye ka concours belebele dɔ bila sen kan te wuli langanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka ladan kelen tɔmɔ te champion ka te duman wuli k'i nɛkun timiya ni ka laban ka ibi ka moto électrique kura kelen sɔrɔ awɔ i y'a mɛn ka ɲɛ ibi ka moto rechargeable kura kelen k'o sɔrɔ k'i bɔ diɲɛ dogo do essence t'a la te champion o tuma la aw kana kɔnɔdi kɛ bilen tɔgɔ sɛbɛn bɛ to senna fo ni décembre kalo tile 20 a ye weleli kɛ joona ka aw tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔmɛ 400 dɔrɔn aw minnu bɛ fɛn fana ka aw sen don ni émission dumanba in na ni ka ni jamu in ale sponsorisé aw fana bɛ se ka weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira in fɛ 72 43 43 87 walima 70 94 94 43 Advance TV dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen de ye te champion te wulila ŋana wa kɛnɛ. Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Moi, c'est Kadiatou Bagayuru, votre journaliste présentatrice de votre émission sportive préférée sur Advance TV, filmée Advance Sport. Moi, j'aime ça à merveille comme quelqu'un qui vient juste de remporter son ballon d'or. Et tout comme moi, j'espère que vous serez nombreux à rester connectés sur votre chaîne préférée qui est Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. Tarata tarata nala mabasi yoreke nege kan ta annani wakati obeno sogolento ni jamunga dumaina ka kuna funya doma mali kono fuka takasi mali ko gama wa discipline bere bambolo yane anti discipline bo discipline na kuna funya manake fon fenyi durant ko gunga ani afantanya ma ambe ana debu nyoko mawla aba connecter nga différentes plateformes ga pour que okona information foje par ko nya ko gunga ambe kambe na yoni mardi à 14h GMT sur Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. Ambe aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ni ce an sugandili la Advance TV sanfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw ka émission mandi ni ale tɔgɔ ko jeudi des femmes ale bɛ bɔ Advance TV jabaranin kan chaque jeudi à partir de 11h. Jeudi des femmes ye jɛmukan ye min kɛrɛnkɛrɛnnen don an musolakaw de kama jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ kuma musow ka gɛlɛya kan u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ furuso kɔnɔna la sigidaw kɔnɔna la fo ka taa se baarakɛyɔrɔw ma ayiwa musolakaw a kana sɔn ni dakatɔ la dɛ ni an musow de ka ko ye n'a kɛra muso kɔnɔ ko non ni cɛ ka di san'an ka furu n'an furula kɔni vraiment an bɛna bɛn an bɛ ala fo la o ala ka bɛn kɛ ani kɛlɛ ye ko ni ko i b'i kundigi ka kɛ i sinamuso ta ɲɔgɔnna ye ko ni kundigibaga ko m'a lasa ko kunsigi ko b'a lasa min se tɛ e ye e ko ko fɔ e ko o kɛ i bɛ buramuso minɛ dɛ mais i b'a ye depuis o yɔrɔ la man d'a ye de parce que n bɛ ka effort kɛ n ka effort tɛ ka ye donc i b'i yɛrɛ a bɛ mɔgɔ décourager mais i b'i jija parima k'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ sɛfan ni farakuru cɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen invité aw ka taa an ka page bɛɛ lajɛlen suit Advance TV chaque jeudi à partir de 11h pour que ni émission dumanba in kana fɔ mɔgɔ si kɔ aw k'an bɛɛ. Carrefour des jeunes, c'est votre rendez-vous incontournable dédié à la jeunesse malienne, un cadre merveilleux pour tous les jeunes du Mali afin qu'ils viennent nous parler des sujets qui les intéressent, politiques, économiques, sociales, culturelles. Et nous vous offrons cette opportunité-là. La parole aux jeunes, c'est dans cette émission chaque samedi à partir de 15h sur Advance TV pour votre émission Carrefour des jeunes, rendez-vous incontournable de la jeunesse malienne. kuma o kuma e somɔgɔ dɔ de bɛ na e bɛ wari ta kɛsu kɔnɔ k'a d'a ma e da balima dɔ bɛ na e bɛ wari ta kɛsu kɔnɔ k'a d'a ma ni crise fitinin nana dɔrɔn entreprise bɛ fragiliser. association caman bɛ mɔgɔw nɛgɛ nin ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan après u bɛ bɔ n'u ye kɔfɛ siranin fɛ o ye jumɛn e filɛ ka politique yɔrɔ min fɔ nin ye. kɔnɔmara a sisanama a bɛ ka taa cogoya min na yanni ka. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ni ce an sugandili la Advance TV sanfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw ka émission mandi ni ale tɔgɔ ko jeudi des femmes ale bɛ bɔ Advance TV jabaranin kan chaque jeudi à partir de 11h. Jeudi des femmes ye jɛmukan ye min kɛrɛnkɛrɛnnen don an musolakaw de kama jɛmukan in kɔnɔna la
an bɛ kuma musow ka gɛlɛya kan u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ furusow kɔnɔna la sigidaw kɔnɔna la fo ka taa se baarakɛyɔrɔw ma ayiwa musolakaw a kana sɔn nin dakatɔ la dɛ nin an musow de ka ko ye n'a kɛra muso muso kɔnɔ ko non ni cɛ ka di san'an ka furu n'an furula kɔni vraiment an bɛna bɛn an bɛ ala fo la o ala ka bɛn kɛ ani kɛlɛ ye ko ni ko i b'i kuntigi ka kɛ i sinamuso ta ɲɔgɔnna ye ko ni kuntigibaga ko m'a lasa ko kunsigi ko b'a lasa min se tɛ e ye e ko fɔ e ko o kɛ i bɛ buramuso minɛ dɛ mais i b'a ye depuis o yɔrɔ la man d'a ye de parce que n bɛ ka effort kɛ n ka effort tɛ ka ye donc i b'i yɛrɛ a bɛ mɔgɔ décourager mais i b'i jija parima k'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ sɛfan ni farakuru cɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen invité aw ka taa an ka page bɛɛ lajɛlen suit Advance TV chaque jeudi à partir de 11h pour que ni émission dumanba in kana fɔ mɔgɔ si kɔ aw k'an bɛɛ Carrefour des jeunes, c'est votre rendez-vous incontournable dédié à la jeunesse malienne, un cadre merveilleux pour tous les jeunes du Mali afin qu'ils viennent nous parler des sujets qui les intéressent, politiques, économiques, sociaux, culturels. Et nous vous offrons cette opportunité-là. La parole aux jeunes, c'est dans cette émission chaque samedi à partir de 15h sur Advance TV pour votre émission Carrefour des jeunes, rendez-vous incontournable de la jeunesse malienne. kuma o kuma e somɔgɔ dɔ de bɛ na e bɛ wari ta kɛsu kɔnɔ k'a d'a ma e balima dɔ bɛ na e bɛ wari ta kɛsu kɔnɔ k'a d'a ma ni crise fitinin nana dɔrɔn entreprise bɛ fragiliser. association caman bɛ mɔgɔw nɛgɛ nin ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan après u bɛ bɔ n'u ye kɔfɛ siranin fɛ o ye jumɛn e filɛ ka politiki yɔrɔ min fɔ nin ye. kɔnɔmara a sisanama a bɛ ka taa cogoya min na yanni ka don a la ɲuman ye i ka gɛrɛ mɔgɔ min b'a la a bɛ waatinin bɔ. On essaie d'amener le mouvement pionnier dans pratiquement chaque établissement à Ségou. Là, actuellement, on est seulement dans le cercle de Ségou. Retrouvez-nous sur nos différentes plateformes digitales, YouTube, Facebook, X et TikTok. Et surtout, ne manquez pas le rendez-vous de ce samedi à partir de 15h sur Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. lithium mine kura ale dayɛlɛla an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gulamina Buguni mara la yaasa jamana na se toga min na ka ka dugukolo o tɔnɔbɔ ka sifinnakaw olu ka baarako nɔgɔya ni ka jamana o yiriwa sefa wari miliyari 400 baara in bɛna kɛ sababu ye ni ka se ka o de don faso ale wagande kɔnɔ san o san. États généraux de la santé kɛnɛya ale lajɛrɛba o fana bolondan bɛ an ka jamana kɔnɔ nin kalo in tile 17 ka taa bila a tile 19 na ni lajɛrɛ in yɛrɛ ale bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka se ka hakilina falenfalenw kɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ kɛnɛya ale gɛlɛyaw camanw na ministre colonel Assa Bajalo Touré ale bɛ ka wulikajɔ camanw kɛ o baara in tɛmɛ ko ɲuman kama. Ni ne bi tɛnɛ desanburu kalo tile 16 san 2024 o don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV n'aw bɛ k'anw lajɛ ni waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi tɛnɛ ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la karidon desanburu kalo tile 15 san 2024 fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaa ye Général d'armée Assimi Goïta ale tun bɛ Gulamina Buguni mara la yaasa ka se ka lithium ale mini kura o baaraw o kɔni daminɛ cogoya min na baara in ale bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka to jamana ka se ka ka dugukolo tɔnɔbɔ ka sifinnakaw olu ka baarako nɔgɔya ni ka se ka jamana yɛrɛ ale yiriwa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sefa wari miliyari 400 ani kɔ baara in bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka se ka o de don faso ale wagande kɔnɔ san o san ka fara jamana ɲɛmaa kan maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan Lasana Kone ale bɛ caman ɲɛfɔ an y'a baara kan.
Dimanche don décembre kalo tile 15 san 2024 Mali furancɛla fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ye Buguni ale lithium dilan usine o dayɛlɛli ko sigi sen kan Gulaminakaw fɛ yen Gulamina ale yɛrɛ ni Buguni dugukɔnɔna cɛ ye kilomètre 65 ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in a kɛra nisɔndiya kɔnɔna na ka sababu kɛ Buguni a n'a nɔgadugudenw olu bɔra ka jamanakuntigi ale kunbɛn ni hakilina ɲumanba in ye. Lajɛ in kɛnɛ ka Mali ale maaba caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ an ka Conseil national de transition ale ɲɛma ka taa se sɔrɔ bosoni minisiri ma ale ni dugujukɔrɔ nafa minisiri. Nin wulikajɔ in kɔnɔna na min y'i ka dɔn k'a fɔ Chinois jamana ale lasigiden ni a bɛ Chen Shihong ale kofɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se société ba in ale yɛrɛ PDG ma ni o ye Gafing ye Wang Xiao Shen. Nin wulikajɔ in a kɛra sababu ye Mali ale tun kɛ bɛ ka hakilina mun ta ka se ka jamana ka dugujukɔrɔ nafolo olu nafa ka se jamanadenw ma k'o hakilina ninnu sigi sen kan. Jamanakuntigi Assimi Goïta ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na Mali ye wulikajɔw kɛ ka se ka bayɛlɛmaliw don a ka dugujukɔrɔ nafolo olu bɔcogo ko la ni o ye nouveau code minier. A y'a jira k'a fɔ o hakilina ninnu kɛra sababu ye ka se ka Mali ale niyɔrɔ kɛ 100 sarala 35 ni société ba in na. Wa a y'a jira k'a fɔ ni an ye kow ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ usine de lithium nin y'a fɔlɔ ye farafinna wa diɲɛ kɔnɔna na ko Mali k'a bɛ jɔyɔrɔ 5nan ta ni hukumu kɔnɔna na. Jamanakuntigi a da sera fɛnɛ ni société ba in a bɛna nafa min lase Mali ma san kɔnɔ ka sababu kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye sefa wari miliyari 600 ani miliyari 80 ko san o san Mali na o sɔrɔ nin ko in dafɛ. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye an ka bangew ye ni o ye warimarasow ye ko olu fɛnɛ na nafa caman sɔrɔ a ko la. A jirala k'a fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ baaraw ye baarabolo ko ni société min bɛna kɛ sababu ye ka baara 2000 ɲɔgɔnna di jamanadenw ma. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye sira dilanw ye ka taa se kɛnɛya ko ma kalanko ale ni kuranko ko société in a tɔnɔma bɔli bɛna kɛ sababu ye ka olu bɛɛ lajɛlen lase Mali ma. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale fan fɛ fɛn min ye Ligue des champions de la CAF ye o baaraw o bɛ sen na ko a tile 3nan baaraw hukumu kɔnɔna la ko Angola cɛdenw k'olu ye sira da Joliba AC cɛdenw ye k'u ka ɲɔgɔn kunbɛn ko labanna filanin bi la ko kulu fila ninnu k'u si ma se ɲɔgɔn na bi sɔrɔta o kɛra 2-2 ye. Kajatu Bagayɔkɔ ale tun b'a kɛnɛ kan. Farafina ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ hukumu kɔnɔ halisa Joliba AC n'ale ye Mali cɛbɔ ye bɔko 2 kɔfɛ bɔko 3nan dolantan hukumu kɔnɔ a kun kɛlen don ka Angola cɛbɔ bisimila n'o ye Sagrada Esperanza ye. Bɔko 2nan dolantan hukumu kɔnɔ n'u ye nimisiwasa dolantan kɛ ka yira maaw la Pyramide FC contre la n'o tun ye Egypte cɛbɔ ye. Maaw kun sigilen don k'o dolantan kelen kɔnɔ nka Zein ka cɛlu sɔrɔ ka don a kɛnɛ kan. O la ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ daminɛ dolantanjɛkulu filaw bɛ ɲɔgɔn lajɛ fɔlɔ. O tɛmɛnen sanga 10nan kuma Joliba bɛ n'a ka occasion fɔlɔ sɔrɔ. Kader Armel Kena bɛna cɛlu ɲuman dɔ sɔrɔ ka bila ka na. Abubakar Jakite ale b'o ta nka o tɛna se ka kɛ cɛlu ye. O tɛmɛnen Joliba bɛ don a ka dolantan kɔnɔ i ko ɲuman ka d'a kan u bɛna to ka cɛlu yara occasion sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Fernand Dako fɛ bar transversal b'o cɛlu bila kɛnɛ ma. O tɛmɛnen Ousmane Diallo Santi n'ale ye jalatigi ye ale fɛnɛ bɛna cibanbaw dɔ sɔrɔ. Angola cɛlukɔlɔsiba bɛna o dolan minɛ. Dogodogoni dɔ bɛna sɔrɔ o fɛnɛ bɛna kɛ cɛlu yara occasion dɔ ye nka cɛlukɔlɔsiba b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko kura. An bɛ taa sɛngɛlafiyɛbɔ la n'o jaabi ye filanin bila 2-2. Tako filanan na Joliba bɛ na i ko a ye tako fɔlɔ kuncɛ cogo min na ka cɛlu yara occasion dɔ sɔrɔ kabini sanga 51nan kuma Fernand Dako fɛ ko kura. Sagrada Esperanza défenseur b'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'o dolan bila kɛnɛ ma. O tɛmɛnen Angola tɔn fɛnɛ bɛna a ka wulikajɔ kɛ. O la Joachim Texeira ale fɛnɛ bɛna cɛlu yara occasion dɔ sɔrɔ o fɛnɛ bɛ tɛmɛ bar transversal sanfɛ. Nka nin dolantan in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko bar transversal ale yɛrɛ kɔni ye gɛlɛyaba lase Joliba ma ka d'a kan yɛlɛmalikuraw kɛlen dɛmɛ Mamadi Traoré fɛ n'ale ye Joliba degeli karamɔgɔ ye. Cɛkura donnen ne ye Mahamadu Sissogo ye ale fɛnɛ bɛna dolan ɲuman dɔ bila ka na. Zumana Senfara ale fɛnɛ bɛna i kunkolo dɔw dolan kɔrɔ nka o fɛnɛ bɛ taa kɛrɛfɛ. Ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye filanin bi ya 2-2. An ma se ka gagner an tɔgɔ kan ka biri don an ma bi sɔrɔ ka don nataw kana kɛ cogo di an bɛ baara kɛ ni y'an jɛbi ka se k'o tɔ la baara parce que balontan domination ni balontan ɲuman tɛ victoire di fo k'an ka biri don donc o gɛlɛya y'an sɔrɔ an ye occasion caman créer an ye poteau sɔrɔ ba sɔrɔ malheureusement ka occasion dɔw sɔrɔ kɔfɛ an ma se ka biri don donc an bɛ continuer ka baara de kɛ donc k'a ye k'a fɔ sisan an bɛ kan ka balontan kɛ oui c'est bon mais pour que ka tɔ dafa au niveau là an kan ka biri don an ka objectif toujours maintenant k'a ɲini
match n'an b'a jouer, nous on va chercher à gagner les matchs. Dolantan boko saba kɔfɛ Joliba Ase ale bɛ jɔyɔrɔ sabanan na ni bakuruba in kɔnɔna la ni boko fila n'o ye fila ni bi fila ye ani burungo kelen. O la donna nataw la Joliba ni Segu ni Damana bɛ kɛ walasa Ase bɛ se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ fila la n'o bɛ kɛ sababu ye k'i kɛ ka qualification sɔrɔ ka taa tour suivant na. Dolantan boko naani n'o yɛrɛ bolodalen no janvier kalo la Joliba a na taama kɛ ka taa Angolakaw fɛ yen n'u ni Sagrada Esperanza bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la kɛnɛya lajɛrɛba ale baaraw fana labɛn bɛ senna an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko états généraux de la santé yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka hakilina falen-falenw olu caya min n'a fɛɛrɛw na se ka sɔrɔ cogoya min na kɛnɛya ko ale gɛlɛyaw la baara in yɛrɛ bolodan bɛɛ ka bɛn nin kalo in tile 17 ma ka taa bila a tile 19 na baara ninnu bɛna kɛ cogo di u bɛna tɛmɛ sira jumɛnw fɛ ka se ka caman faamuya a ko kan fɛn min ye kɛnɛya minisiri ye colonel Assa Bajalo Touré ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye Astanso ka kuma bara la. A mɛnna an b'a dɔn santé fɛn caman kan ka falen président de la transition a taalen Sikaso a yɛrɛ y'a fɔ ko états généraux de la santé bɛna kɛ donc ale yɛrɛ ka instruction dɔ don a ka instruction dɔ don min na fɛnɛ gouvernement kura sigilen a kɛlen ka feuille de route di premier ministre ma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a axe 4 nan an ɲɛ b'a la kɛnɛya de b'a la ani ka malidenw ka protection sociale c'est-à-dire u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni fɛn bɛ si malidenw ma k'o bila camancɛ la donc états généraux de la santé nana fɛnɛ k'a lajɛ fɛn caman kɛra santé la mais a caman bɛ kɛ a bɛ fɔ an bɛ nin kɛ n'o ministre taara ou bien ni fɛn kɛra a bɛ bila tiroir kɔnɔ ɲinɛ bɛ k'a kɔ an y'a ɲini sen na n'o an ye ministre kɔrɔ ni fɛnw bɛɛ wele k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baara yɛrɛ daminɛ hali an ye ministère tɔw mɔgɔw fara kan pour que an bɛɛ ka se ka jɛ ka ko kelen fɔ a bɛ komi joli de don u b'a fɔ cogoya min na bamanankan na ko joli tɛ suma nɛn kan an y'a décider cette fois-ci an bɛ joli in dayɛlɛ k'a nɛn bɛɛ bɔ a la k'a panser a ka furakɛ ko caman kɛra Mali la santé bunako la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'u cɛsiri minɛn ko ne fɛn ko caman na mais u si t'a bali dɔ farala jamaw kan papier caman bɛ yen texte t'a la opération min sa muso ka césarienne a bɛ fɔ ko ka kɛ fu mais a bɛ kɛ fu jɔn de ye fu dɔw bɛ yen nɔ se t'a ye o bɛ na o muso ka taa kɛ fu mais min fɛnɛ bɛ yen se b'a ye a b'a ka mobili ba kɔnɔ a b'a ka so ɲuman ba kɔnɔ o fɛnɛ bɛ na ko k'a ta kɛ fu donc an y'a décider zen na an bɛna lajɛ hali olu an b'u kɛ gratuité ciblée ye ni minnu se tɛ minnu ye olu ta ka kɛ fu an b'a ye dɔgɔtɔrɔso ninnu na kuma caman kunbɛli tɛ kɛ ka ɲɛ ne yɛrɛ misali la kuma la ne bɛ n ka burumuso don ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'an yɛrɛ kɛ banabaatɔ ye ka ɲininkali kɛ k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ kɛ cogoya min na bɛɛ man ɲi an tɛ se ka fɔ bɛɛ fɛnɛ ka ɲi dɔw bɛ yen alhamdulilayi olu b'u ka baara kɛ ka ɲɛ mais dɔw ta i bɛ taa sɔrɔ u bɛ kami fan feere de la donc ni yɛrɛ taara u yɛrɛ b'a fɔ fɔlɔ mara bɛ tɛ kami dɔ fɛn dɔ san fɔlɔ janni turu ka s'i ma donc comportement dɔw bɛ yen nɔ an yɛrɛ b'a dɔn a man ɲi mais an bɛɛ tɛ ɲɛ ka tiɲɛ o de y'a to an bɛ sensibilisation kɛ o de y'a to formation fɛnɛ o fɛnɛ sen b'a la parce que f'an ka dɔgɔtɔrɔw kalan kuma dɔw la u ka fɛn dɔw faamuya u k'a dɔn u ka baara kun ye min ye e bɛ nin baara yɔrɔ na e kan ka mun kɛ n'i nana i kan ka mun kɛ i kan ka banabaatɔ kunbɛn cogo di donc o fɛnɛ bɛɛ b'a la n'a y'olu kɛ recommandation na formation fɛnɛ bɛ se ka kɛ au fur et à mesure an bɛ dɔgɔtɔrɔw former u yɛrɛ k'a dɔn banabaatɔ bɛ bisimila cogoya min na banabaatɔ bɛ bɔ a ka so a jigila misɛnyalen de don mɔgɔ t'a bolo n'i ye banabaatɔ kunbɛn ka ɲɛ 75 i b'o de ta ka bɔ a ka dimi kan mais ni banabaatɔ nana a ma mɔgɔ ye a jigi bɛ misɛnya bon banabaatɔ dɔw fɛnɛ bɛ na n'u bɛ na an ka yɔrɔw la an bɛɛ fɛnɛ man ɲi parce que dɔw bɛ na n'u yɛrɛ ɲɛ bɛ parler ni fɛn na u b'a lajɛ u bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ i kunna cogoya min na dɛ olu bɛɛ de ka waleya ye minnu kan ka kɛlɛ olu bɛɛ ye waleya ye minnu kan ka kɛlɛ dɔw bɛ yen nɔ fɛn caman bɛ fɔ a ma mais a caman ye tiɲɛ ye hali an ka banabaatɔw ka fura a bɛ ta a bɛ feere jusqu'au 10 an y'a ɲini an bɛ fɛ ka document finaliser k'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma donc o kɔnɔna na ni mɔgɔ hakilina bɛ mɔgɔ min fɛ i bɛ se ka na i b'a fɔ n'an b'a kɛ cogo min hali ni le 10 tɛmɛna n y'a f'i ɲɛna cogo min na plan d'action ni fɛn de bɛna k'a la ni nana ni hakilina minnu ye n'an bɛ se ka don min kɔnɔ an b'a don o kɔnɔ walasa ka baara kɛ n'a ye amina foyi wɛrɛ tɛ pour que bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ kuma kuncɛ kuma na k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ k'i da don nin ko la mɔgɔ kelen ko tɛ Mali bɛɛ de bɛ jɛ an bɛ nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛya mɔgɔw dɔrɔn ka baara tɛ dɛ ala kunnafoni ji la o bɛɛ ka baara de don k'a lajɛsɛn k'a lajɛ an ka baara taabolo la ni min man ɲi a ka fɔ an ɲɛna bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a ye an tɛ fɛn k'a la a bɛ se ka kɛ an t'a kalama de donc ni min fɔra mais a ka fɔ an ye tiɲɛ kan parce que an ɲɛ b'a la kunnafonidila dɔw b'o la banabaatɔ dɔw b'o la kuma dɔw fana bɛ fɔ a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye mais malidenw k'a bila u kunna ministère de la santé et du développement social anw tɛ yan mɔgɔ si kama an bɛ yan malidenw de kama
malidenw ka kɛnɛya ani malidenw ka jigisigi n'an ma se ka min kɛ a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ y'an bali mais tugu tɛ k'an profiter fɛnɛ ka yafa ɲini banabaatɔ fɛn delila ka se dɔgɔtɔrɔso la k'i ma nimisi wasa sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔw ka ko la dɔgɔtɔrɔw donna mɔgɔ gasi la ka yafa deli u bɛɛ fɛ dɔgɔtɔrɔw tɔgɔ la donc an b'an jija halisa mais u fɛnɛ k'an dɛmɛ an k'u dɛmɛ ka kɛnɛya ɲuman di malidenw ma ka kɛnɛya ɲuman di malidenw ma o de kama fɛn min kɔni ye ministre colonel Assa Bajalo Touré ye sɔgɔmada in na a ye kɛnɛya ministre kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa u na se ka hakilina falenfalenw kɛ toga min na min na u na se ka jeli bɛɛ lajɛlen nɛ bɔ a la ni ka furakɛ ka ɲɛ masala minnu bɔra o kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔla la an ka o lamɛn Mamadu Jalo ale bɛn'o ɲɛfɔ an ye bamanankan na an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔnnajɛba olu baaraw nun donna an ka jamana kɔnɔ min hukumu kɔnɔ minisiri mun n'ale sigilen don kɛnɛya kow ma ale y'a yira k'a fɔ jeli mun bɛ nɛn jukɔrɔ ka se k'o furakɛ walasa fɛɛrɛ jɔnjɔnw bɛ se ka sigi gɛlɛya minnu bɛ an ka kɛnɛyasow la fo ka taa se kɛnɛya timɛko ɲuman maliden kelen-kelen bɛɛ ye ni k'o sabati an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka nin ɲɔgɔnnajɛba in senfɛ minisiri kɔrɔ caman kun bɛ minnu jeniyɔrɔ fi fɛn min ye kɛnɛya ko la an ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka hakilinaw k'olu fara ɲɔgɔn kan cogo min na fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sigi kɛnɛya ale kun kan an ka jamana kɔnɔ. Minisiri hakilina sɔrɔ parce que ale bɛ baara min na a b'a fɛ a ko ka teliya fɛɛrɛ minnu bɛna sɔrɔ u ka se ka sɔrɔ teliya la a y'a laɲini kɛ anw fɛ anw minnu ye a baara kɛ ka ko ale ɲɛ an bɛɛ kana hakilina a y'a nisɔndiya wele min bilala ma o b'a yira k'a fɔ hakilina min b'ale la k'a fɔ an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kɛnɛya baarakɛyɔrɔ ka kɛ o misali ye jamana kɔnɔ a y'o min yira na a y'a nisɔndiya kosɛbɛ k'a fɔ dɔw y'a fɔ ka bɔ ɲɛ k'a fɔ ko komi aw y'a baara kɛ ka tɛmɛ k'a fɔ ko an tɛna na an bolo don a la tun o tɛ parce que bɛɛ kungo de don. Colonel Assa Bajalo Touré n'ale ye minisiri min ɲɛsinen don kɛnɛya kow ma a y'a yira k'a fɔ laɲini minnu n'olu bɛna kɛ fɛn min an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ nin kɛnɛ in kan olu bɛna kɛ sababu ye ka fɛɛrɛw bila sen kan minnu bɛ kɛ kɛnɛya sinsin bere ye jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Sini états généraux de la santé bɛ kɛ donc c'est tout à fait normal mɔgɔ minnu tɛmɛna an ɲɛ yan nɔ minnu ye baara kɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ minisiri kɔrɔ fɛn fɛn welela u bɛɛ delila ka baaraba dɔ kɛ Mali ko in na donc an ka kan n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an n'u ka sigi ka kuma u fana k'u hakilinataw fɔ hami kelen de b'an bɛɛ lajɛlen na o y'a ye an bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ kɛnɛya ta sira fɛ donc an y'u wele document min dilanna o yiral'u la u fɛn fɛn bɛ yan nɔ u delila ka baara kɛ walasa nin ko ninnu ka se ka taa ɲɛ mais n'an y'an hakiliw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ a bɛ kɛ cogoya min na sini a bɛ daminɛ certes mais hali ni nin banna an y'o de f'u ɲɛna an ka mɔgɔbaw de don n'u mago banna n'u hakilina min b'u bolo k'a fɔ an ɲɛna u ka a fɔ an ɲɛna an bɛ mɔgɔ ciw ma u b'u ka hakilinaw di u b'u ka hakilinaw sɛbɛn ka d'a ma min na baara in bɛ se ka ɲɛ mɔgɔ kelen baara tɛ n'an bɛɛ jɛra ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ o de la jamanadenw ka teli ka lafiya sɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye baarabaw bilalen n'o sen kan k'a daminɛ desanburu kalo tile 17 18 fo ka taa se a 19 ma hakilinaba minnu bɛna ta kɛnɛya tigilamɔgɔw ka nin ɲɔgɔnnajɛba in senfɛ olu bɛna kɛ sababu ye walasa fɛn min ye donna nataw ye gɛlɛya ani baaraboloba minnu bɛ se ka sigi sen kan kɛnɛya hukumu kɔnɔ olu bɛ se ka bila sen kan. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce Advance TV sugandili la ka aw kunnafoniya a ye to aw sigiyɔrɔ sanga damadɔni ne wulila bi su in na nazarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma Modibo Kane Sidibe fɛ Ala ka Mali lakana.